Salam alaikum, en Balma Mali, on m'a fait au Parcada, Balma Ken au Dengeto, Amara Sila, je suis chercheur. Une vidéo à partager, nouvelle ou paix, nouvelle douman pau, Mali armée pour 100 à communiquer, pardon, Balma on me casse fond, fena, armée ka progression, wallah, y'a ka progression, tiens, Siga est à la donc, une vidéo partagée, je veux le maximum de partage. Là, quand un chérif fo chaque chérif tiami aidara kabako fratiki ala chérif so kabako fura la fura mun na kay pana bade ma tension diabète furu dimi rendimi kodimi chérif ka numéro 75 64 10 10 quand un kutubu na nga walu fo sheku la sana kane pele apese ko atata mo gochi ko na gelara maliko la wuli be ka asagara na fo ama denga fo sheku fitini ka sheku sogore ka ofo ka mugadam kamara fo o temele mo ka mouvement cheka bara à présent ba Cheikh Ahmed Tera aka foli obeya Cheikh Sala fo Kanjalo ale de fa Sekou Dauda Kanjalo fo en photo bakura murke ka kuma manchani mo munu mago bala maka numéro duma inbox la o temelengo karamo Mamadou Famanta pozo mori murke sigileme actuellement atara Abidjan déplacement na kabri le 5 novembre karamo Mamadou Famanta ni ko tcheya fura lakika wule bale karamo Mamadou Famanta karamɔgɔ Mamadou Famanta n'i ko ka garijɛgɛ ɲini i b'a fɔ ko karamɔgɔ Mamadou Famanta n'i ko ka papier ko ka o ɲɛ sɔrɔ i b'a fɔ karamɔgɔ Mamadou Famanta ani mago misɛnnin caman donc karamɔgɔ Mamadou Famanta a bɛ nin bɛɛ kɛ donc maliyɛnw bref an bɛ don an ka sujet kɔnɔna la bi Mali armée bɔra ka communiqué belebeleba de kɛ k'a daminɛ kunun na ka se bi ma évolution baden de kɛra situation sécuritaire la balimaw kunun Mali armée ye baara min da terroriste kan balimaw tɛ ndogo la baara digir'u la dɛ a ye tiɲɛni yɛrɛ de don terroriste ko u ka système de défense fɛn fɛn kun bɛ Mali armée y'a bɛɛ anéanti donc terroriste tɛ se ka mobili fara tuguni ɲɔgɔn kan ka mobili jɔ mobili 5 mobili 10 k'u bɛ armée kunbɛn i b'a ye k'a fɔ n balimaw u tɛ ka se ka o kɛ tuguni. Parce que kunun kɛlɛ gɛlɛyalen u ye résistance kɛ ka colonne dɔ lajɔ Mali armée pendant que an ka dugumamɔgɔw bɛ bugɔli la u ka mɔgɔw bɛ ka répliquer min kɛ dɛ o de y'a to an ka drone u bɛ position fɛn fɛn la drone y'a position bɛɛ localiser ani hélicoptère Mi-34 ni Mi-24 pendant plus d'une heure avion bɛ ka susuli kɛ balimaw walahi u ye position bila ka boli u y'a bila ka boli o de y'a to armée progressera armée donna Kidal. Bon, armée ka bi communiqué n'o est lundi et puis lundi 13 novembre. Mali armée ko k'a ka progression k'a ye opération min daminɛ ka Kidal ka a nettoyer ka terroristes gɛn ka opération bɛ ka progrès ba de kɛ k'a bɛ ka c'est-à-dire olu kun hakili la u bɛna gɛlɛya min sɔrɔ k'a nɔgɔyara ka tɛmɛ o bɛɛ kan. Mali armée ko k'ale progressera de façon spectaculaire. A ka progression na ko groupe terroriste u ye embuscade baden de dan ye. Balma yɔrɔ ni mina do dugu kɔnɔna la bolonbolonu kare kɔnɔnaw balma i bɛ bɔ min kalama u bɛ girin ka mobili fa explosif la ka mobili ɲɛsin ma o mobili natɔ i b'a ye an ka tireur d'élite u bɛ chauffeur kɛ u b'o kunkolo dayɛlɛ yanni mobili ka s'u ma i b'a ye mobili i b'a ye k'a fɔ a bɛna ka na bi a yɛrɛ ma ka sɔrɔ a ma dégâts kɛ armée ka côté la i b'a ye u tatɔ fɛnɛ u ka progression na u bɛ ka miniw de da duguma u bɛ ka n'u ye mine da duguma armée nalen bɛ ni matériel de déminage minnu ye robots b'o la ani génie militaire olu bɛ bila en avant olu bɛ commencer ka yɔrɔ déminer u ye mugujugu foronta minnu mugujugu pɛrɛnta minnu n'u y'o don dugu jukɔrɔla la i b'a ye armée ka service min bɛ yen ko génie militaire u bɛ na ka na est-ce que i y'a faamu ka yɔrɔ ninnu ka a déminer ka mugujugu ninnu bɔ dugumala la ka sira sanuya pour que armée bɛ se ka progresser an ɲɛ bɛ yɔrɔ u bɛ temps dɔɔni ta à chaque fois ils sont obligés est-ce que i y'a faamu armée b'a jɔ a bɛ yɔrɔw déminer est-ce qu'il y a femme a bɛ mugujugu bɔ dugumala la bon i b'a ye u ye Kidal u ye mine de don kojugu kabiri MINUSMA taara u y'u ka baara bɛɛ kɛ k'u ka base kɛ ka mine de don ka mine placer ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ kɛ ko Mali armée k'an ka donni de ka gɛlɛya a bɛɛ la armée bɛ ka déminer baara yɛrɛ nana kɛ mun ye i b'a dɔn ko armée ye digi don o la i b'a ye k'a fɔ kɛlɛ daminɛlen tile 2 min tɛmɛna u kun b'u jɔ Mali armée yɛrɛ face à face sisan u y'o dabila u ye face à face dabila san u bɛ ka bombe de siri u yɛrɛ la armée tɛmɛtɔ ka taa u fili armée kan n'u ye bombe siri min na n'o nana k'a b'i fili armée kan armée b'o kunkolo dayɛlɛ yanni bombe ka se o ma
est-ce qu'il y a femme donc armée ou ka cɛ baden de éliminer ta i b'a dɔn o ye bombe siri hali faliw la a bɛ kɛ yɔrɔ dɔw la ko a bɛ k'aw kɔnɔ ko sugu kɔnɔnaw don i b'a sɔrɔ i bɛ tɛmɛ i bɛ sugu kɔnɔna i b'a sɔrɔ a yɔrɔ explosif bɛ yen i bɛ maga a la dɔrɔn i b'a ye k'a fɔ a explosif bɛ ɲɛsin a ka convoi ma bon o kɛlen don ka nin ko damantaw ka armée ka progression mais combat corps à corps wala u bɛ ka boli u ye combat corps à corps u y'o haramu kunun quoi parce que pendant que i bɛ combat corps à corps kɛ Mali armée fɛ pendant que i bɛ k'i jɔ Mali armée k'e bɛ kisɛ ci au bout de 5 minutes i b'a sɔrɔ drone y'i filmer a ye filmer dɔrɔn a b'i ka image ta k'a di pilote ma soit a yɛrɛ b'i neutraliser ou bien a bɛ hélicoptère dɔw wele o bɛ n'i gosi k'i susu ka bɔ baara la donc o de siratigɛ la Mali armée ko k'a fɔ mɔgɔw ye k'a ka nin véhicule ninnu a bɛ ka terroriste ka véhicule détruire min kɛ k'a nana MINUSMA ka blindé kelen a falenba don explosif la n'i y'a mɛn explosif o ye mugujugu minnu bɛ pɛrɛn i magara la dɔrɔn a bɛ pɛrɛn ka dégâts ba kɛ ko MINUSMA ka véhicule blindé kelen bɛ yen a nana bɔ ka bamaciw bolo mugujugu baden kɛlen bɛ ka véhicule in fa armée ye véhicule in a tun bɛ mɔgɔ minnu bolo armée y'a bɛɛ gosi k'a bɛɛ susu k'a bɛɛ bɔ baara la donc o tigilamɔgɔ ninnu i b'a ye armée olu bɛɛ éliminer donc maliyɛnw a ka da la k'a fɔ ko MINUSMA ka janfa min fɔra wulibali don dɛ MINUSMA ye kɛlɛkɛminɛn to ninnu bolo dɛ MINUSMA ye kɛlɛkɛminɛn véhicule min to ninnu bolo véhicule blindé la a ka ca véhicule blindé 150 ye mais o tɛ min dɔn personne ne peut faire face à la puissance de feu de l'armée malienne bi armée bɛ ka missile minnu utiliser c'est des missiles à guidage laser de 250 kg ni missile filila i b'a ye k'a fɔ pilote bɛ tila ka missile télécommandé a ka taa cible gosi o missile de 250 kg a bɛ se ka n'importe quel blindage au monde a bɛ se k'a transpercer est-ce qu'il y a faamu donc n'a y'a transpercer i b'a ye k'a fɔ an ka dugumamɔgɔw n'o ye an ka force spéciale ale ni an artillerie tɔw i b'a ye k'a fɔ olu bɛ progresser donc Mali armée ko k'a ye progrès ba de kɛ a donna yɔrɔ caman na i b'a dɔn ni armée bɛ communiquer nin wagati a ka communication code de b'a la n'i y'a mɛn i bɛ taa nkalon da an na ko droit de l'homme an ye su de da fɔ an y'a fɔ k'an ye nin véhicule hakɛ de détruire est-ce que i y'a faamu donc o de la mais communication n'i b'a kalan k'a kɔrɔ dɔn ani n'i bɛ langage militaire dɔn i b'a ye k'a fɔ armée bɛ Kidal a bɛ ratissage de la o bɛ ka boli ka embuscade dan ye n'o y'o dan ye a b'a embuscade a b'a déjouer donc armée embuscade min déjouer a ka ca embuscade 20 ye donc o bɛ progression na o bɛ ka taa dɔɔni pas à pas n'u progressera yɔrɔ min na u b'o min bɔ u mana progresser yɔrɔ min ni terroriste minnu bɛ u b'olu faga donc armée yɛrɛ ko progression in teliyara quoi ja c'est à dire mɔgɔw tun bɛ k'a miiri ko kɛlɛ in bɛna kɛ min ye dɛ kɛlɛ in ma ko ye ko in nɔgɔyara quoi a tɛ si la o an ye min yir'u la kunna sini ka se kunu ma mɔgɔ tɛ fara ɲɔgɔn kan cɛ tɛ fara ɲɔgɔn kan tuguni cɛw ka fara ɲɔgɔn kan ka mobiliw kafo ɲɔgɔn kan k'i b'i jɔ Mali armée wallahi n balima u b'i nogo dayɛlɛ ou bien u b'i kunkolo u b'i exploser ou bien sogo tɛ se ka i su tɛ se ka don a tɛ se ka don parce que i b'a sɔrɔ sogo yɛrɛ kɛra donc o de siratigɛ la n balimaw bɛɛ ka i hakili sigi bɛɛ ka i jigi sigi la situation elle est sous contrôle situation bɛ Mali armée ka contrôle la bi Mali armée sebagaya b'a bolo victoire b'a bolo balimaw bɛɛ ka i ka sari kɛlen bɛ ka labɛn min labɛn parce que mɔgɔ caman ko k'a bɛ joli bɔ bɛɛ k'i ka saga n'i bɛna saga de faga i bɛna sɛ de faga bɛɛ k'i ka joli labɛn Mali armée nin y'an dontɔla de ye Kidal ko in banna ka ban armée bɛ Kidal a tɔ ye ratissage o b'o o de la sinon baara in bɛɛ bannen don kan fila bɛɛ bɛ armée bolo MINUSMA ka kan ale ni a tɔgɔ Batfar tun bɛ kan min kɔnɔ a bɛɛ bɛ Mali armée bolo ko bɛɛ k'i hakili sigi ko in nɔgɔyara ka ban wa ko in banna donc o de siratigɛ la n balimaw est-ce que i y'a faamu an b'an balimamuso fo nin yɔrɔ la Fatumata Ɲani Patuli a bɛ ka fantanw dɛmɛli min kɛ a bɛ ka hinɛ fantanw na a bɛ ka ekɔliso Kayi i b'a ye k'a fɔ a ye ekɔliso pratiquement a ekɔliso a ka ca école publique fɛn fɛn tun bɛ Kayi i b'a ye k'a fɔ a école publique ninnu a y'a ɲɛgɛnw a y'a a kilasiw a n'a tolo a y'a bɛɛ rénové k'a bɛɛ falen école publique donc an b'a fo la n'an y'a fo an b'an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Cheikh Sufi Ibrahim Buware jigitugu morikɛ mɔgɔ caman bɛ ka a demander n balimaw a ka safinɛ min bɛ a bolo n'i y'a ko ni siri fɛn fɛn b'i la a bɛ siri tigɛ
a bɛ garijɛgɛ di a bɛ dawula di balimaw ne yɛrɛ ye safunɛ in ko tile 2 ne ye min y'a la n yɛrɛ ka ko la n yɛrɛ de b'a dɔn o tɛmɛlen kɔ jigitugu Morikɛ tulubara dɔ b'a bolo n'i y'a tulubara mun balimaw i tɛ don jama la n'i ma remarqué n'i ye commerçant ye bɛɛ b'a a ɲɛsin i ma n'o k'a sɔrɔ i bɛ Europe i bɛ jamana kɔkan jamanaw la balimaw n'i y'a tulubara mun est-ce que i y'a faamu a bɛ manja ni dawula a bɛ o lase i ma donc jigitugu Morikɛ an bɛ tila k'a ka numéro di est-ce que i y'a faamu donc en même temps a tɔgɔ jabɛti a bɛ o fana furakɛ ani dusukundimi jabɛti ani dusukundimi ka jabɛti to k'a stabiliser jigitugu Morikɛ a bɛ a kɛ balimaw donc a jija a ka jigitugu Morikɛ a ka produit a ka ɲini donc ni ne tun bɛ ne bolo k'a da o kulo k'a balimakɛ n'aw denkɛ mara si la je recherche salamu aleykum